lajilin fo ku ni cesiri ibe doni fara fen nunga doni ibe doni fara nyere tay ngan doni note anyena wala mena savano aywa ala kan sawa ami kosobe yako ambifu ambe kanubani de meba befu ambe sigi kana kuma sokono nan sigi na kana amba ira limana una kafo bitai ambita na doni comme yokunyuma ukasoro ko tabulula o de strategela minya awekado oje general gang anga fuli bai sanga ani wati ekoko ekachena na dia baba wa Adama Touré baba ko mbia baba ti boyo ita fa ya kata folo to godi ay ko mi fendo biaon ati se mbwala bi folo ayi baba la meti baba patron be ki wele sabalisa biro kono ayi bado baba fleni baba non lui est démocrate hein voilà ndoko bashita mbita nambita mbisi minyi awekado nouvelle horizon ne be shoni siga aka minyi nouvelle horizon ni nyalita minyi awekado Mahaman Touré ale de kumambe Mahaman ya jira ka fo Adama Jara ni bela jele ko ma ben le cerveau qui ka don akumana cadre d'échange des partis et regroupement des partis politiques minyi awekado ko olu ya jira ko ni kalo klemuga ani duru no sira ni ala sonama kute awekado jamana raba minu be an kuna kute ulula kodo ben le cerveau ale ko ko nunu kan kuma kan ti dowre ka wele dake ka mo shuku ke awekado julibonka guerre civile ko wili an ga jamana ngono ko nga ni ala sonama kibariya bebe ulubulu min be talike ni waliya chejugu ani ni mbara jugu min flene ni abulu dale ulu ko ni be konol de kela uka akorobo u ya akorobo na bora min fe e kado ka bilakali jelubo mabalima ndo wa ko aglera min mouvement yerwolo debout sur le rempart et kado ka fo mi jekulu min be na be conseil national de la transition na bo ko fo no CNT Adama Jara no ko mako ben le cerveau ali away kado ni bela jele maye o de stratégie Adama away kado décision min be ni cadre de charge des partis regroupement politique away kado uluko ni ota Adama min be se ka to away kado jamana fanga kalo klemuga ani duru no e marti kalo e kado ka fo ni ko nyena bora kana sira do fe kulute awekado fanga ingorodo de strategela minyi Adama ko ya jira ka fo ko marsikalo 1991 bara minungera ku be feka awekado sigi o bara udeka Adama yere ka fola ko minyi awekado marsikalo jangote aklemuga ani duru sugandili ndoko kika do ka fo ku kun fe kote uyini ndo sugandi sabu uyere ba do ka fo ni ndo nyedo minni awekado malitaruku amajambe akono amaja tukushila 28 mars journée des martyrs akoni ndo ngama faso de ngulila ku jo minyi sura fanga ka cheka bo anguna ko sa don ko finjugo ikilinyi nga umana ko utikilinyi akodo kun temeni belle cerveau awekado ka wulida ayi wulika jo minge o wulika jo de kono na minyi awekado ben le cerveau ka yi kuma chama ayo fo aya jira ka fo minyi ni ngo bela jile groupement des partis politiques ani transition barakela no flene ka haklina ani mirida minunta o haklina no mirida o kikado ka fo ko yi fanye femini awekado ani sababa benete tushila ko de strategie ko ngoni ako agelera sabu amasigini ni yechukushila nunga ni mirida inta kani haklina inta ka fo kikado amasiginai Adama Jara ben le cerveau akodi min flene awekado sigate mina kadri ni ndo sugandi yalsa kaseka mo haklila kunu ka hakliji 1991 la sabu juli kasa obe ununa obe feka juli de shuru akwa ale reka fola minye marsikalo 1991 minye sura sifanga ode kumbe obifana sura sifanga de be sura sifanga ni haje temene ba yeka fo colonel Ashimi Goita alebe ala ale de fanga bi premier ministre min fana be no ye shugel ko kala maigai ko nunu ngemba kajira ka fo ko tinyeta badu no be baba Musa awekado minye surasi na be awekado o tinyeta ba okufo Ibrahim Bouakar Keita ale shurula ya jamana ngono ben kuti ako juli mabo bandau abina jamana ngono juli mabo o mundungile na 25 marsi awekado nunumbe kala benju ke mimi se ka to jamana de umbe fonyo gonko mimi se ka to juli jugu obe bon ben le cerveau ajira ka fo minye awekado nunumbe feka min dabo 1991 uta ako awekado kelende goi ukani nje juguina ma wero be minu no awekado kuna funi no obe ulubulu obe jamana ngono
o be jamana koka kunafoni bolu bulu koyi wa kerengereni ala a dɔw be o surulen bɛ faransi hali faransi yɛrɛ o sen bɛ ala a ko Niger o be o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen diinɛma dɔw be minnu fana bɛ o ka dɔn nin ko in na kɔnɔwarikaw olu sen bɛ ala min ye Senegal ye maa dɔw be minnu sen bɛ ala a ko kunnafoni fɛn fɛn filɛ nin bɛɛ ye kunnafoni ye min bɛ a ka dɔn olu bolo olu bɛ ka mɔkɔnɔli de kɛ k'u k'a kɔrɔbɔ n'u y'a kɔrɔbɔ n'a wolola min na a b'i lakali a ko ale b'i kali Ben le cerveau a ko min ye a ka dɔn n'u ko k'u b'a kɔrɔbɔ n'u ko k'u b'a kɛ a ko a ka dɔn u bi bɔ a don u b'a dɔn ko a ka dɔn ala de ye kami ɲɛgɛn a ko nin ko ye min ye dossier min be yen dossier caman be yen minnu bɛna folonkoto ko ye hali n'u ye u pan k'u woloki dossier min be yen n'a bɛ engrais feerelate ko fɔ n'o ye engrais kunda min be yen n'a cɛra ka n'a di fasodenw ma a dossier mɛnna nɔgɔ a tɛ ka labaara bisa Ben kɔni y'a jira k'a fɔ k'a dossier ko ni ala sɔnna ma k'a bɛna labɔ o bɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ɲɛmaajugu minnu fana be yen n'u bi jamana in na u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka nkalon tugutugu k'a kɛ tugutugu bari k'a dabɔ ka ɲɛsin limanaw ma Ben le cerveau a ko o fana ye fɛn ye fɛn min ni a ka dɔn olu bɛ n'o baara fana kɛ ni ala sɔnna ma o ɲɛ dɔnnen don a ko jamanaden minnu be yen jamana kɔnɔ ani minnu bi jamana kɔ kan o de dan k'o dehors a ko i ka dɔn k'a fɔ ko ni front tɛ fila ye i ka dɔn k'u y'a dabɔ sa dɛ wa ni ala sɔnna ma debout sur le rempart ko kɔni ko de ye bɛɛ lajɛlen taala ye bi an bɛɛ ka wuli k'an jɔ a ko min ye guerre civile ye n'u b'o de ɲini Mali kɔnɔ ni ala sɔnna ma ni min bɔra a la ko a b'i lakali a ko joli ka suru fan bɛɛ fɛ o de y'u ka laɲini a k'u hakili la k'a fɔ ko u bɛ ka miliyari minnu ta k'a di fasoden dɔw ma u bɛ ka miliyɔn kɛmɛ dama minnu ta k'a di fasoden dɔw ma ko bɛna kɛ sababu ye ko politikimaw ko bɛna kɛ sababu ye joli bɛ bɔn ko bɛna kɛ sababu ye fasodenw bi bɔ Ben ko k'u bɛ fili jugu la ko ye Ben le cerveau hali bi a ko ninnu bɛ fɛ ka jugujuguya min ta ka anw sɛgɛrɛ o de ye Gambi ye Gambi min kɛra ani Côte-d'Ivoire min kɛra a bɛ fɛ ka min fɔ Gambi t'a la o ye mun ye communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest olu ye wulikajɔ sugu bɛɛ kɛ min ye a ka dɔn Yaya Jammeh k'ale gun k'a sen bɔ a ka dɔn fanga la Côte-d'Ivoire mara la min ye nanzaraw ye olu ye wulikajɔ sugu bɛɛ kɛ Laurent Gbagbo k'ale gun ka bɔ fanga la Fasirike b'a ko a ko a ka dɔn olu bɛ ka jɛkulu dɔw kɛ mouvement a ko a ka dɔn ko n'u nana bɔ a kalama brigade min bɛ olu bolo n'u y'o ye diɲɛ don o don k'u b'a dɔn k'a fɔ ko ja ko IBK ko a ma taa ten gansan nin kumakan ninnu nin bɛɛ bɔra Ben de da min ye a ka dɔn kangaridakanw don ka ɲɛsin nin maa kofɔlen ninnu ma n'o bɛ maa murutilenw kofɔ minnu kɔni bɛ fɛ k'a jira k'a fɔ kalo tile 25 n'o ye marisi kalo ye n'o k'olu tɛ fanga ye k'olu tɛ ala kodɔn Fasirike b'a ko a ko cerveau Ben le cerveau a kɔni a ka dɔn a ye papali jugu ta menace jugu ka ɲɛsin nin maa kofɔlen ninnu ma a ko Ben le cerveau ka kumakan maa dɔ bɛ min y'a jaabi n'o ye Seydou Amadou Touré Alliance des forces démocratiques ale y'a jaabi a ko Ben le cerveau a bɛ ka kumakan minnu fɔ min ye a ka dɔn dusu kumaw don a bɛ ka kumakan minnu fɔ ko tɔnkɔnɔ kumaw don tiɲɛni kumaw don nin ye débat de ye minnu ye débat de caniveau ye a ko bɛɛ ka bɔ yen nin ye fɔlɔfɔlɔ kow de ye Ben bɛ ka min kɛ a ko nin ye denmisɛnniya de koyi sabu Ben yɛrɛ ye maa ye min bɛ conseil national de transition a bɛ o kɔnɔ ɔ n'a fɔra e ka nin kumakan ninnu fɔ k'a kuma ka ca dɛ ɛ ko yalima e bɛ n'i ka brigade labɔ jɔnni kama olu ma dɔwɛrɛ ɲini jamana sariya constitution o ka bonya olu ma dɔwɛrɛ ɲini kumakan minnu fɔra olu ka labato n'a fɔra ko olu ka laɲini dama k'e bɛna fɔ k'i bɛ brigade labɔ brigade ko bi cɛdenw de bolo n'o ye fanga tigilamaw ye k'olu ma fanga ko fɔ dɛ olu bɛ politiki de la wa olu bɛ tɛmɛ ni a ka dɔn a politiki sira de nka cɛ ɲugu de bɛ ɲaga ɲaga lawuli Allahu akibaru dan contre dan jamana in jara jamana in a bɛ tan dɛ maaw de dabɔra sa Allahu akibaru ko kuma na Ben bɛ nin kuma minnu na ko Ben le cerveau ko jɔ ko a place tɛ CNT kɔnɔ bilen a ko kuma na sa nin kuma ninnu bɛɛ min ye a ka dɔn Seydou Amadou Touré Alliance des forces démocratiques AFD ale de ye Ben jaabi nin cogo in na a ka dɔn Mahamane Touré ale ye fasiri min sɔrɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ n dɔgɔ o ye nin ye e bonya b'a la farankan don dakun kelen na Ben kɔni y'a fɔ dɛ a ko n'u y'a kɔrɔbɔ o b'a dɔn min bɛ sen na ala k'an kisi bon tiɲɛ yɛrɛ la kuma ninnu cayalen don kɔni mais an bɛ dugawu de kɛ ala k'an kisi i y'a fɔ cogo min ala k'an kisi bisimila ala k'an kisi an ka taa ɲɛma ne y'i bolo bɔ ne bɛ n bolo m'a kari ka don indicateur du renouveau ne bɛ bɔ ni ale ye nin y'a bɔ ko 3,497 ka bɛn bi tarata donya ma février kalo tile 15 kosɛbɛ maa mun kumalen don a kɔnɔ o de i Dunbiya maa minnu bɛ nin waati in na k'a fɔ k'u tɛ transition fɛ ani maa minnu bɛ ka transition ni ka a dɛmɛ kosɛbɛ e ɲɛma ko siran kelen don ko ninnu kana kari ɲɔgɔn na dɛ ɲɛma n ka kumakan in tɛ kosɛbɛ o don bisimila
Fatriba ka fola ako kabini wati munna munye parti munu farala nyanga nanga mako munye cadre de regroupement politique pour une transition réussie au Mali parti jakulu chama ne tara farala nyanga kaga jakulu baklenye ni jakulu baklen ya ira do akun temane na ka foko munye masekalo klemuga ani duru ina fo ibora kidado la togomuna kono temana ko fanga ko ulutina Allah ko don ka nyashini jabilie ka nyashini manunuma I ben le cerveau ina fo ya fitumna ale koni dado ala kamunye korofo inka sebe korofo ben le cerveau aye kuma fo munye mawo koni ku sebe korosida munye bankumana donko aye ni korofo info ben le cerveau aya ira ka fo ko munye fasu de njugu dode farano fransika ni watina be faga jamara ninga asigi asin samara okonna ula kuye wati mun kofota no be masikalo klemuga ani duru kofo ote kalo kurayewa ben le cerveau aya ira ka fo ko yano o ira che ibina aya ka fo ko ni parti politique nunu ma chama be chama me songati ira soro kasubon okonna ula koy usabiga muye yurugu kasa ko abu ufe ben le cerveau aya ira ka fo ko ali biko nunu ma nunu o mako be muye gas civil la jamana ngono wo be fa joli de kasuru adama jara ben le cerveau ako ko munye ni ma nunu ku keleme ka wuli ka jomu nu ko place senga ko munye anga jamana sara sumambe nanga mako constitution o article 22 ko ya ira lula ka fo ko munye jugu mana bo fa onfa wanga faranonga ninga asibe ko gushi patriba ka fola munye dedumia aya ira ka fo ko munye ben le cerveau ako nunu ka minata dore ko ka jamana ninga asigi asin samara kan wa ko nu ya korobo nyama ku be nimsa patriba ka fola ako ni ko njate mina ka laje agelale no bi fo ka fo ko agelale no sibiri temene no bena février kalo kleta ane flama ibena ka fo ko kayeko fe kayeko de bora inna fo da kono ni ulu fana ku ko jugoro matinti ningo ta ka transition ka segre o kayeko nalai ya ira ka fo ko munye politicien jugu de be ko ni bora ka fo ko munye marsikalo klemugo ane duru kibe dangare ni fanga kon na o kayeko ko lu kayeko kinu jolen kon usor unye patriba ka fola ko kon metom domina na fo ko bi nyama agelale no kosobe ale ni yella bolalo sanfe ibena ka fo ko mamunu nu buka fanga indemen wati ane mamunu nu te fanga infe bi ko burujali duran ko orebe patriba ka fola akoko andume domina na fo ko bi ulika ka jona o sabuga ni jekulu nunu nyama ku kana na karnyona patriba ka fola akoko akilla jigina ni parti politique munun faralen fille nyanga ni eta ya ira ka fo marsikalo klemungo ane duru no sera ka ba fanga olutina Allah ko do sente mumbe no be conseil national de transition ko fo ku bi no daga kolonchi ni ko ofle kolonchi ko okura ko obesigi o transition kura mun no lu no sigi senga ko okuntala ko titema kalo kononto okan o bolon ko fe sara seba mun no be ni watina sente okonala inna fo ko sadla transition ko o lakala kuraye o mun bolo dalen fla ni mu sente kono ya ira ka fo ku tu fela ko bi ko tu fela ko chini patriba ko ni ka fola akwa me domina na fo bi nyama ko ingelal no fo ka fo ko agelale no jamana marabaw ka wuli ka joni ko o place senga jekulu nunu kana usika kisi jongo mato to komuna ko kana sika karinyona ote kono kera nyama mesran fenfe nyako bela jele mesigi ire akono na foni fle anya sama ka bo munye indicateur du renouveau idumia ale kalim kala tige marma ga nyama ibunya obala ndo bunya jara nya bunya barika ndo hali bi fasiru chama mbade o da shilimbe ambulo ni ala sonama ça ne sera pas de couscous ou il a mangé de sauce ndo minye awaikado kunu kibaria dira awma ka jira ka fo minye awaikado ikache dege shu saba isa ka ujum ka kumife kata phrase goyi me feka jike butona akumife ka jike butona wallahi nga asele aéroport la asele aéroport la ndo ku ye ngwara dany yego abana mashi kana boble ngwara dabo ye ngwara dany mashi de kana bo o kwa ma isa ka ujum evitami kwa bita France yo ko to yan folo e ka to yan France takati ama klaula folo o kuma isa ka ujum ama se ka tabi uka ko jatemne ne uka ko non jatemne o ka yoro jatemne uka na bo kele fla fede ale moto taxi nunu ayu ka so ne make kunu ne kunde ka fedo fie ye feno fo yin ma fie ngu bololo 120 ngu kuma ka unchaele do anofe yafo atoko be fen jamana bololo 120 o afle ne kunu kwa ayaka minon fara nywanga ka beta faransi ne re jami no de kundo bazen jama ere de kumba ka beta faransi me ka ese ka bo mais ou ma sonde atibo kunu kono ou ma so tibo donc information est mi dron isa ka ujum kumbi fe ka bo city do be olu ya nyinika ko lu ya soro ka ko ale kumbe ka ta ka parti o ka awai ka do nyogonye dola franci en même temps ale kumbe ka ti lafia o komi yanda ba wuledo ma shika na bobli ay kolosini kede ay daw sogo frontière ma shika na bo ni ala na kra ay mablu ko furu dale
Siga t'a la dɛ a ye mobile chambreur kɔnɔnaw lajɛ a ye telimanijugu jateminɛ maa si kana bɔ voilà a si tɛ bɔ a bɛɛ bɛ ka ɲɛnɛ hali bɔrɔ minnu bɛ yen n'u bɛ sagaw k'a kɔnɔ a y'u jateminɛ maa bɛ sɔn ko bɛɛ ma koyi k'i yɛrɛ don bɔrɔ kɔnɔ sagaw ni ɲɔgɔn cɛ hali valise kumaba ninnu i kunkoloni bɔlen don a y'i kɔlɔsiliw kɛ ni ala cɛ a tɛ taa yɔrɔ la dɛ Ala kibaru a bɛɛ bɛ k'a ɲɛnɛ yan an m'a fɔ maa y'a kɛ koyi ayi mais sɛgɛsɛgɛliw de bɛ dabɔ n'i nɔ yera maa min fɛ i yɛrɛ fa sisan min ko daba bɛna wuli k'aw bɛ taa a tɛ taa dɛ maa si tɛ bɔ a bɛɛ bɛ k'a ɲɛnɛ a tɛ taa dɛ abada o banna pewu merci beaucoup a kana kɛ avion ninnu ka sira dama ye dɛ a ye sirabaw yɛrɛ jateminɛ a y'u kɔnɔnaw lajɛ frontières la maa si de kana bɔ a ye tu kɔnɔna ninnu lajɛ surasiw n'a ye cɛ o cɛ min tatɔ ye k'a bɛ ka boli k'a bɛna bɔ a y'a minɛ a kana kɛ n'a y'a dɔn maa min don ni fɔlɔfɔlɔ marabaa ninnu don jamana cibaw don a y'u minɛ dɛ a b'a yɛrɛ kalala fili de mugu pum a ye deli la a kana sɔn dɔrɔn ka bɔ pum ne y'a fɛ yen o passeport visa anw bi yan de n'a ɲɛnanw de fɛn fɛn bɛ se ka mobili ni avion ni fɛnw ta ka taa jamana kɔ kan n'u da yɔrɔ bɛ yen a ye taa a yafara aw ma a ka haramuya Mali in cira a b'anw bolo yan a dilanna a b'anw bolo yan wa anw de bɛ Mali in kɔnɔ yan wa ni Ala sɔnna a ma a bɛ dilan a bɛ dilan dɛ a bɛ dilan maa si tɛ bɔ Ala kibaru a ye yɔrɔw lajɛ dɛ u tɛ bɔ maa kana bɔ dɛ abada e bɛ taa Faransi lafiya o ma yan tɛ lafiya yan Faransi tɛ o a bɛɛ bɛ k'a ɲɛnɛ yan sakaw jɔn bɛ su saba hop ala ne ye nin de fɔ sa Asimu bilahi n'aw ɲɛw kɛ nɔnɔ kɛnɛ ye u bɛ basijala fira la yan dɛ u bɛ basijalan k'a la walahi u b'a kɛ a y'aw jɔ jɔyɔrɔ jamana tɛ jɔ Musala ka kanko ye jamana tɛ jɔ ko fo n ka diya bɛɛ ye dɛ abada a bila i kunna i tɛ se ka diya bɛɛ ye dɛ ayi o kumana n'i ko k'i f'i ka diya bɛɛ ye a bɛ tiɲɛ i bolo wa sɔrɔsi fanga ye sɔrɔsi fanga di fanga wo ɲɛmaya wo a mana kɛ fɛn o fɛn min ye i b'i diya dɔ ye i bɛ goya dɔ ye i bɛ diya dɔ ye i bɛ goya dɔ ye o tuma an bɛ dugawu kɛ Ala k'an ni sababa bɛn yarabi a ma min ye Isaka Ujumu ko a bɛ taa u y'a gɛn i tɛ taa bi i tɛ taa sini a seginna valise min tun b'a bolo u y'a d'a ma wa o k'o d'a ma maa t'a dɔn ni perikali tun b'o kɔnɔ ye Maimuna Dumbuya a kuma bɛɛ n dɔgɔ min ye awa i k'a dɔn i bɔra k'i da don min na Maimuna kumanen b'a kan koyi a ko min ye awa i k'a dɔn Musa Mara a c'est officiel siga t'a la cadre des partis pour une transition heureuse o min wulila ka kumaw caya o kalo tile 25 k'u tɛ jamana faama ninnu k'u t'u lakodɔn nin kuma in de kɛn bɛ ka labɔli kɛ kosɛbɛ a ko min ye Musa Mara ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ n'u b'u ka ko la u ka to a la ale Musa Mara ale sen tɛ a la ale n'a ka parti Afrique ko a ko cadre d'échange des partis et regroupement des partis politiques pour une transition heureuse olu kɔni ye awa i k'a dɔn atelier dɔ kɛ a kɛra mercredi don tɛmɛnen an bɔra k'an da don min na awa i k'a dɔn limanaw k'a faamuya fasili ka kuru waati dɔ yalasa an ka se ka taa télé la a k'o de siratigɛ la ninnu kɔni ye awa i k'a dɔn laɲini dama dama bɛ yen u y'olu de kɛ koyi o laɲini ninnu ye mun ye k'a jira k'a fɔ min ye Mali gouvernement awa i k'a dɔn fɛɛrɛ ani dabali ka kɛ le 25 mars ni Ala sɔnna ma o ye gouvernement ko bannen wa ni Ala sɔnna ma premier ministre kura bɛ ɲini gouvernement kura bɛ ɲini président kura bɛ ɲini o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ko kalo 9 o bɛ di awa i k'a dɔn transition kura in ma yalasa a ka se ka kalataw labɛn min ye Musa Mara ye ale y'a jira k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn nin ko in ye charte de la transition k'u b'o lafili a n'a ɲɔgɔnna caman wa Musa Mara n'a ka tɔndenw y'a jira k'a fɔ u bɛ baara min na nin ye donc Ala min ye awa i k'a dɔn kadiri a ma sigi ni nin kun kelenna ye a ma sigi ni nin hakilina ye olu kɔni bɛ donni minɛ ko bi kadiri ye kumakan minnu fɔ o ye kadiri ka kumakanw ye yɛlɛma o ye awa i k'a dɔn olu ka tɔn ye olu de kun ko ko olu b'a la nka nin kun kelenna ni nin hakilina ni nin miirina min filɛ olu t'a la bi olu t'a la sini wa olu tɛ kadiri maaw nɔfɛ o kumana olu yɛrɛ bɛna ɲɔgɔn ye ka fɛɛrɛ ani dabaliw kɛ don n'a nataw la ko in bɛna kɛ cogo di olu bɛna sira jumɛnw taama min bɛ se k'a to baaraw bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ fasirikɛ b'a ko a ko nin kumakan in bɔra maa ninnu da waati min jɛkulu caman de tun bɛ yen minnu tun bɛ kadiri in kɔnɔ a furugufurugu barika bonyana kosɛbɛ sabu u yɛrɛ damaw u ma ɲɔgɔn faamuya u yɛrɛ damaw kumaw cayara u ni ɲɔgɔn cɛ maa caman bɛ yen minnu kɔni murutira minnu y'a jira k'a fɔ nin tɛ olu kun kelenna ye nka maa dɔ de bɛ yen k'o kɛnbɛ i b'a fɔ ko jɛgɛji bɔnnen jakuma tɔn kan o n'a ka gurupuni dɔw k'olu wulilen don bi n dɔgɔ bɛɛ ka ko sugu bɛɛ da fasodenw kan mɛtiri Kasumu Tapo k'a bilama i ka dɔn k'a fɔ k'a kɛnbɛ kabako ye mɛtiri Kasumu Tapo ko bi a bɛ k'i kun bɔ i b'a fɔ k'a y'a tɔgɔ kura de mɛn bisa fasirikɛ b'a ko
a ko malien dum be dablo min ngay ko bi ambe ba do min ye min min ge min bi se mina min ti se mina ambe bo do tinza anti ji min na nu ye bengo jibe mi ni jifle de jibe mi ni ami mfende ko na maître Kasum Tapo abe mina adonedu parce que ba ko ako bisa maître Kasum Tapo nunka tablo obika maw kamana gwa note kadri yere ma chama be minu murutule do wadona na tawla iba chama nga murutuli me abo kadri kono ni kadri fle kadri ko bina ba kadri fle ndo minye soir de bonko u ka fasiri do ka bido boli ibunya bala kadri ko bana pep kadri ko koni ken d'Afrique anga fuli biye wallahi sigatala Radio Nura FM bi kononto anenani Tomi Murumuru Duru la seli obika ka bojela koroji kunyumani wordala nega duru 76 33 43 03 manyana nyama sworde Bamako neba ale samaka grana Yusuf Konate akumara nyama ngima nima turi nima bla jikalana abika yana ko jisuga flati munye Yusuf Konate ako munye français olu de kunya ira ka fo ko munye uka munye el français ele ko nyamu ngawla bide abengomna gawsu na ka ce akedi abengo nyere tado nyimingi ula Aisha Wali akayangata mena bukwa angata azigila abeka ngorofo abeka kuma fo nyugo abeka ngorofo nyere nyere ay ki korofo tukuji ayi ubeka do fo mo ubuka boro la bi kuma bismillah ba fuku bi korofo tukuji bismillah ya fo mi korofo de ay ya fo ma Fatriga ba mu Yusuf Konate bismillah ako français de kunya ira ka fo ko luka air français ko atina ba maliba o kono blé ale français clé aklala ka ira tuguni ko skata la ko munye février kalo klita ani wolon vla na tay ko munye air français ko abe nali dabo mali kon la français o fo subuku la haula abe mo bo akelenda ki abana ki di Japan ne pa wara ne afi nganga munyu aka haramu ya anga munyu dron anga tabain wallahi na munyu na nantara amino bokula na sigina ko aiwa ambe bitu ajila de billahi kosobe ubanke jige nanji wallahi an ala kanisa babe bismillah kosobe Fatriga ba mu Yusuf Konate ako munye Franciga la sigide muno kuma fa nanga mako Joel Meyer ale magenga bo jamana en kona ulawa nga alibi Franci Joel Meyer ya ira kafo ni yaklina ta munne Franci flaga tanieta ka ira kafo ko muye oluka er Franci aka wuli kura kana jamana en kona la ale ni mirna ta fu yana amena koy ale ya yirula kafo ko muye ko atise koy ngoro muye er Franci aka na tige malla Fatriga ba ka fola ako munye kalo kele ibe na kafo ko munye air France akunyira ka fokati na jamana okona la ga kuna fonu mbona kunun ka binte chari ka ira ka foko munye air France ko février kalo kleta anu wolon vla ka panguru kuna nali damna jamana okona la Fatriba ka fola akoni ya jitemna kalaje anga ministry mumbe no ka bara national do munye mobli koma ani samfe bunye bolma fen koma oye kuna fonu ndore di wati dola oye kuna fonu ka ablaka tadi agence nationale de l'aviation civile oye chakada muno ka bara benno panguru koma kwa ka nyini munye compagnie bela jilen fe compagnie be faka baraka ni jamana ye ika feran dabalike ikika buguna tige ko di jona ko no te ko ni mo ke ko dona na ta la ko munye ka fako siban fura be dima ika boy ka jamana ko ka fako on ebna jega baraka nyongo feble ko kuma ko otala patri ba ka fola ako munye franci aka panguru tani nani air franci o de bena jamana en kono ko ga ko munye kabi jamais ka le clétan e sida o ngani ajuga ntaka on secret franci fana atura munye sida o ko ako ali jamais ka le clé mungo ani duru o temenena franci masaka no Emmanuel Macron munye air Francis Barakelaw aya yurula ka fo kuku munyun doni o sabuga munye ko sida wo flaka nyangili mutaka on secreta ko tuna sika onto o nyangili kono ka fo kulu ka panguru ko bo Francis kana jamana o konnala patri baka fola akoni duya jitemna kala je munye el Francis Barakelaw ma tani kemekeme sigila ibe na ka fo ko tani nani ndran Francis de jolemene o musaka oyi patri baka fola akomunye el Francis wuline mu flani nyama abeja munye Francis ko ye wali mali do munu fana be Francis ko anaja uye
o sabu kɛ mun ye Mali ye an kun an tɛna mugo ye o sabu kɛ mun ye maliden caman kun bɛ taa nin waati laban in na air Turquie fo ka taa fara air Ethiopie o kan ani air Mauritanie maliden caman ne kun yɛlɛmana o kan a ko mun ye Faransi u ka lasigiden kɔrɔ mun kun bɛ n'o Joël Maire ale ye nin kɔrɔfɔ in fɔ mun ye Faransi masakɛw ye a mɛnna koyi ale y'a yiru la waati bɛɛ lajɛlen na ale ye bataki ci u ma mun ye air France a ye a lawuli wa mun ye CEDEAO filɛ ka ɲangili mun ta ka jamana in sɛgɛrɛ a ye fɛɛrɛ kɛ mun ye ɲangili ko a bɛ se ka wuli cogo min na ko mun ye Joël Maire k'a bɛ a ma gɛn ɲɛma a ye nin kɛ sɛbɛnfura ye ka ɲɛsin Faransi marabaw ma sanga nin waati bɛɛ lajɛlen na a kun b'u hakili la kunu ka ɲɛsin ko in ma k'a yira k'a fɔ ko Faransi a tɛna se ka a ku k'a fɔ ko aw ka pankuru an ka pankuru ko a tɛna Mali kɔnɔ la bilen fɛn don ko an tɛna se ka a ku koyi sabu kɛ mun ye Mali ye an bɛ mun na don mun ye air France kɔnɔ san kɔnɔ ɲɛma ko a dagosi ka bon kosɛbɛ kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye soit de Bamako ale kɔnɔ Yusufu Konate ale ye kalimkalatigi ye Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la ndɔgɔ bonya diyara n ye bonya barika ka foli b'i yɛrɛ fana ye i ni cɛsiri ndɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn jamana in a bɛ diya ni Ala sɔnna a ma n'an bɛ taa an bɛ se ti ne ko k'u ye ko cɛ dɔ burankɛ o ma sɔn a ka taa wa e bɛ bi yan ne bɛ kɛ e bɛ hali bi wa ko ma kɛ ko dɔ ye sa ayi ale bloqué de yo u y'a bloqué to blocation wa an bɛna mun f'i ye bloquation ɲɛma a fɛn fɛn bɛ yen a si tɛ se ka bɔ bilen cɛ mun bɛ se nin ko kɛlɛ o caman y'a faamuya sa o cɛ mun bɛ se d'état kunna bi o de y'a to u kan ka karankɛdaw lajɛ ka yɔrɔ bɛɛ jateminɛ maa kana taa dɛ wa an bɛna mun f'i ye cɛ mun bɛ SE kunna bi ɲɛma a bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen suruku bɛɛ la a si tɛ bɔ jɔn de don de Modibo don wa Modibo Kɔnɛ ale mun bɛ SE kunna bi n tɔgɔman tɛ de Modibo Kɔnɛ a ye Modibo ni Madu tɛ fankelen fɛ a bɛɛ ye kelen abada walahi a bɛɛ ye kelen walahi a tɛ kelen ye Modibo ni Madu a bɛɛ ye Modibo bɛ wele Van Madu bɛ wele Van la hawla Madu Madu ni Modibo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fankelen na ne tɔgɔma saba de bɛ gouvernement in na awɔ ayi subhanalayi sabulayi ne tɔgɔma saba subhanalayi n tɔgɔma kelen Mamadu ani Modibo a bɛɛ ye kelen ye Mamadu ani Sajo a bɛɛ ye kelen ye n'i taara anw fan fɛ Kayi ni Tɔnbukutu ni Gawo u b'anw wele ko Mamadu Kayikaw tulo b'i la dɛ ayi o ye Tɔnbukutu ye Mamadu tɔgɔ minnu bɛ wele Mamadu Tɔnbukutu ni Gawo o Mamadu tɔgɔ kelenw de bɛ wele Sajo Kayi mara la la hawla i Mayiga a banna i Mayiga maintenant n'i taara u ka dugu Kucala ni Sikaso ni fɛn fanfɛla Hashimi tɔgɔw o ye Mamadu tɔgɔw de ye a bɛɛ ye kelen ye e ka te dɔ min fɔlɔ baba pa e tɛ ka baba wele baba i den yɛrɛ i tɛ ka baba wele ko bɛ cogo min ko i b'a ɲɛdɔn i tɛ ka baba wele ayiwa a ye ka te min fɔlɔ a b'a filɛ e tulo tɛ nin na a bɛ ka min fɔ ko Madu ni Kawu a n'o ka surun ɲɔgɔn na koyi ala t'u tɛ kelen fɛ n dɔgɔ bɛ taa an ka taa baba bi yan wa a taara de a bɛ yan baba bɛ yan koyi ayiwa baasi tɛ Gawusu ye nin ko gɛlɛ dɛ awɔ aw an ka fɛnw bɛɛ dayɛlɛlen bi yan o ka ɲi sisan n dɔgɔ min ye awɔ i ka dɔn babu an bɛ taa n'an bɛ taa an bɛ se min ye awɔ i ka dɔn opinion.fr Nouvelle Horizon sɛbɛnden awɔ i ka dɔn a b'ale de kɔnɔ n dɔgɔ ma nin ye ma nin mɛn si ma labɔli kɛ Imam Mamudu Diko k'a kumana min ye awɔ i ka dɔn autorité de transition malienne olu ye wulikajɔ min kɛ Mamudu Diko kumana a ko awɔ i ka dɔn ni fanga marabaw n'u b'a dɔn k'a fɔ gɛrɛntɛ barika bonya n'u kan kosɛbɛ k'u ka fɛɛrɛ kɛ u k'u kɔsigi Imam Gote au cas fait il devrait reconsidérer son choix si le pouvoir sent que l'État se resserre autour de lui il devrait reconsidérer son choix o korote iye hakila minta ni mirna minta ikaka ulaje ka sege o ko kama o to yo ne afo abada a bɛ fasiri de kɔnɔ autorité morale ale de y'a fɔ Mamudu Diko l'éclairé Diko awɔ Namori Kulubali ko te jara a bɛ ja kɛ n dɔgɔ min ye l'éclairé ye a kuma na a ko nin ja in n'o ye Isuwaju Mamudu Diko ye a wulila ka taa Mauritanie forum Abu Dhabi awɔ i k'a dɔn pour la paix o de tun bɛ yen o de siratigɛ la ko in kɛra k'a daminɛ kalo tile 8 ka taa kun cɛ a tile 10 Imam Mamudu Diko ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na jɛkulu min ye fasiri sira dɔ bɛ yen n'o ye opinion.fr olu de y'a wele ka invité a n'olu kumana ɲininkali minnu taara ka ɲɛsin Badilabugukaw ka belebele in ma n'o ye Imam Mamudu Diko ye min n'a kɛra sababu ye Ibrahim Boubacar
Boubacar Keita fanga awekado ko shuru ako Mamadou Diko akumana min ye lakana ko sira min be no be jamana ngono Mamadou Diko e dofoka o temene ngo ka boyi min ye awekado Mali transition o be la halia minga doforuka Mali ani Franci luka je nyoya awekado doforuka ani terroriste no be négociation ko ere fana ku fo dofora o fana ka anyingara ajira la ka fo min ye transition ki ka do ku ye awekado nyema bebla o kontrula on nyema bebe nyogona no ye communauté internationale awekado o koni e bras de fer ko de dabo oni Franci fana ni nyanje ko yelma amba ke chukudi nyingali busa misen tale ka Mamadou Diko segere aya jira ka fo ko awekado angoni be kula ko minne awekado aban kamana gwa sabu ale ni ngui natoy amena akwa ale alaje ka awekado minye kuinka adangari ala sabu concertation do ale alaje awekado ko buluda ale ni madama ni nyonche min bisika to fere ani dabalu bike ko les de charge ko bisika nyesoro maliko abisika tanye chugu mina akoni ngui min fleni adana sirala sabu ale ko ritado mindu anga amidoni mina ko bi kanga alaje ginyama jolena anga je ka kekelinye kadun dakelen fe ka bo dakelen fe no te ko gele bide akoko sodani na ko minya awekado fanga sinama ton ko lu wulila ko kalo klimuga ani duru kutena jamana yi amara ba kutena ala ko don ble ako minye awekado ani France che ko yere bebe ka nyagami ako yelma aunga na faji membe ni mbela Mamadou Diko yo awekado to misigi ako malien de chama de be minumbe awekado France obako ka da yirme obako nyini France aw nyere be kaminvo nanzara kado no ye France ko de be ka fo aw ni France ni nyanje akana ke mo nyena ko mimba ni nyanje ko huya do koyi ko do mimbe amena adilu do na amena ko kuma fanga haklito o yorowla kan jando o yorowla fasiri ke baya nyiniga ako yalma awekado Mamadou Diko minya anni France anga jenyo ya ebi fe halibi awekado anga continue na ewa Mamadou Diko ya jira ka fo ko amana ke chugochu an woni tse ka to dengere fela an tse ka anga jena tike an tse ka ke awekado dengere fela sabu minya awekado an nye ideye awekado jakulu nun tai France wo jakulu nun andi utai ina fo minya awekado organisation régionale comme Union économique et monétaire ouest africaine no imwa minya awekado anga waru tike ananyo ananchama kwa ni France wari ko yere sirafe angulo solo mbinyo na sabu France fami ambadu ko ye awekado ani France ko ye awekado France tai ako kumana ka foko ambife ka wulika joke ka awekado haklina do ta ko nyeshi France ko numa ko fana adama ko were ako France ubeka labon sabati yalsa ku kam go awekado ku che ka bo malibai ngona Mamadou Diko ayajira ka fo minye awekado do be minu meka barake duguma masira ofe yalsa kaseka France ka tabulu ube jugo ya mina kaseka olagushi ka nyini minye irisila kaw ko lubiseka na jugo mina akoni nkambai minu fleni jongo ala kwa ni juera kosobe France awekado ka tabulu ka ako population o makuna funi ya jonyo nsoro minye awekado ani France ka jenyo ya abeka na famille lase awma anabeka ke minye kuna funi jonja o masoro ula hali no ya soro France surasu malgré le sacrifice des soldats français hali no ya soro France surasu nebeka a calendé textuellement ka yelma ndi commander kaka jango tenga buruya mbidan yoro inanga kuna funima ako hali no ya soro minya awekado France surasu ayoro erebe mini atuna malgré le sacrifice des soldats français voilà ko intika fomya hali no asro France surasu be ku yere dili minge awekado jamana ingonnana ako awekado alebe doni mine ko bi ale hakila ka fo minya awekado fo iteka ke mimi se ka to situation abiseka nyesro ako ale ko nimbulo ko gelente ko France kata ko France kata akaka chedo mbelata yalsa minya awekado faso de on kaseka don malien de on kaseka don kulu ye sugandili minge u shwa minge ku be flila Ce n'est donc pas une mauvaise chose en soi que les Français se retirent pour que les Maliens se rendent compte qu'ils n'ont pas opté pour le bon choix. Abakona. Nye yel Mali binga nyana wa. Akosobe. Assalamu fatia. Si le pouvoir sent que l'État se resserre autour de lui, il devrait reconsidérer sa position. Ni jamana marabok fanga tigilama unuba donc afo ko imbe na gerente abeka gerente udala uya damine yoro muna uya damine sira menfe uye kungle na minta ukanga okungle na halibi ukanga ulaje kuraye ote sikatala kuma de ne da
min awekado ni ngobe Mamadou Diko awekado ale ko ni beka minvo anga awekado surasilakaw ube tabulo minga anu be kuma chugo minna awekado kuma kan obebe ka fo fasiri keba ako halibi nyinigalu chama mbengwe hali Mamadou Diko ni awekado Charlie Hebdo ko ni fo a chama mbe nga ka fasiri kuru akaseka fomia telela ako awekado koso danina minye awekado vous avez sollicité par anyini ni fe jabana fama ko fe yal sey ka seka tan négocier jadi sou fe yalma ambassadeur bendika aya jira ka fo min yeni ngo bela jile do bere takuy ni ya jati min 2017 baraw damrena hali no ya suro aleni yada gali yere ni Amadou Kufa manyoy ko ni awekado akumishena bara chama awekado okumbika ke ako je suis prêt à réactiver ces canons aller preledu kaseko o canon no yo osirawi kaseka olula kura kaseko olu daile akonga il serait judicieux de négocier une trêve militaire de 6 mois à 1 an avant d'entamer des négociations. Ale preledu ko nun damine nga minye surasu ka bunteli kala ni manga mimbe uni nyoche o bekajo kalo woro 6 mois à 1 an kalo woro fuka tase kalo kele sangelina yalsa négociation ka se ka damine kurai ko mundo mi mbe sebe ngono ngano yelma nga cheifana fana ka ko agele de nyo de fiye ngo sebe de ko kabako flede alaka clean makacha okuma bi min awekado ni ngoko ne abe fasiru kono min ye nouvelle horizon aka fasiri do o angoni ya yelma hali jamana inga laicité no ye dine bed makaka anyini gara obela o ay jabilu chamange ofanana abe fasiri kono no be awekado nouvelle horizon abo kofo o ka bidon boli ulu fana samaka bo opinion.fr o ya samaka bo odela ndo fasiri dira chukomi ayelma lati alaka ni sababe fasiri fle nouvelle horizon do ibunya bala Marba ga nyama menim blayti ablay ya kuruka dai kosobe bismillah marba ga nyama munye ne fasiri ni ya abla nouvelle horizon kele ne ba ale sama ka gerena nyama ni ale sama demba konte ale kumalendo kosobe ako kanyashi munye dogotro Umar Margo kolanje ba ko belebele utewa kwa ka kiru bara ko onabulda bigoi kosobe fatri ba ka fola ako munye bino bebe février kalo kleta ani duruma munye parti sadi nyama ba no de dogotro Umar Margo ko munye anata jo munye commune kati tribunal maw koni onye koro usaruke munye Umar Margo ibe na ka foko wati temano na jalaki do koni ko obine no Umar Margo kan wati koni ula okera fatri ba ka fola ako Umar Margo kelente ibe na ka foko ana jenyo ma flanyo na na fo Abokar Kamara ale ardu kaira barakela ye foko ta fara munye buba fanika ale activiste ani munye docteur Umar Margo nunu ma sabade bela jelen jalaki lendo munye video do konna makando na acharla bolalo o sanfela ula maka munne abe ninninge kosobe kanyashi anga jamana après ministre Ouma o stratégie la ibe na ka foko munye communicatif tribunal ale dossier koni ko o daele o ndoni ngama munye docteur Umar Margo akoni tara ka ena o dugu saja uya blakata munye bamako kwa kasubuma okonna ula fatriba ka fola ako munye Umar Margo wati temono na aka munye avocat oliye ferran dabalke fiye boda be se ka di Umar Margo ma tomuna yana aka kiri do oche fiye boda odira Umar Margo ma janvier kalo klenani o temene fatriba ka fola ako munye février kalo kleta ani durubi o kiri ko ana kura kura ya o stratégie la ko hiningali obeke ni kiri ko abeta kunche yoro jume anana fo mali do nyana wa mamun gara sobiye kani kuma funi ni ka ayele bololo o sanfela ula ani dogotro Umar Margo ayira ni mun fo kanya shimunye premier ministre Ouma abna seka fenfo mali do nyana ameseka femu ko ko o famuya wa fatri ba ka fola ko na ngoni me domina na foko bi munye avocat jolenta o de bina Umar Margo ga ademe ni bara ula fatri ba ka fola ko o avocat ula be na ka foko munye ministre nani o ba ala ministre koronani ministre koronmu no liye kiri buna kunke anga jamana en kono ka teme ina fo maître Mamadou Ismail Konati maître Mohamed Ali Bachili maître Kassim Tabo ejo folo yana nga tawro jambura page laje ika atigi bloquer anaka ya fanyo ama yaewa alaje Furaba Dumbia ante Facebook fenge tekui yaewa wala bloquer wala ay neni matema ne digo ay fasiri kala na makala uka makala na kala na fana kosobe ninne ni sugu nun teke paji ka yande ayi
hali n'aw ni minnu don c'est pas bon. Faut faire beaucoup attention. À bloquer. Voilà. Bora. Ok, merci beaucoup. Merci. Voilà. Donc Aribi, tangata ni fasiri. Kosube. Fasiri ba ko ni ayira ka fo ko muyo Umar Marko aka avocat jolen tanko oba abolo obi. O avocat jolen nuna ibina ka fo ko mi ministre nani ko oba ala. Ministre koronani, ministre mununoli anga kiri buna kunke kateme. Maître Mamadou Ismail Konate, maître Mohamed Ali Bachili, maître Kasum Tapo, ani nga fara maître Maliki Koulibaly Okan. Ani muye avocat do fana obora korvar ka o fe kana o yemuye Laurent Babo oya aleka avocat ye ina otoko ko maître Zadi ni avocat tan ni ala sonama ko no be na feren dabalike Umar Marko kiri njabe se ka jala bitugo muna muye communicati au tribunal o konala na fani fle anya sama ka bon nouvelle origine o konala de ma compter ale kalim kala tigi marma ga nyama ibunya obala voilà ndo ambe limano be fo ka be wal nyimando ndo minya away kado Imam Mamadou Diko aye kuma ka minumvo to moktu anyolu yelma ina fo fasiri ya yelma chugomi ne akila barakera au ka sika kuna funi ga madabo maka Imamu Dogoya amadabo maka Imamu Neni page min vle no yenura FM page nya fo ye page Facebook ambe ka kaka me radio soridu malien be klubana minye zenu application ani radio yere be klubala donc ni anya bla Facebook sanfe au ka sika anye anga je ka baraka nyambulu anga nywan lame o koro de ay en fin bi page inga ambe la demuledu be ka fomya kuna funi dide do sabu asemena fasiri kono anya yelma o de ma nya fiengo hali commentaire adobe on ta kala sabu dine ko fleni an ga radio sula amanteli ka commentaire ka an dati dola min ye nege koro sigu an dati dola an fe ya amanteli ka commentaire bakaka jonya ko an dati dola jona chama parce que fen do dedu an ga jamana yi tableau do dedu donc an ga haklito olula donc maintenant minum bina page sans fe ka bina kana diko neni ou bien ka akechuko dola parce que an yi ni fo vraiment an baw deli ay sabali ay alame oh je suis désolé ni fe no lube kan lube o yi haklina tawdi men ni may anga ya fanyogoma anga nyogon fomyo o sirafe ama dabo diko ne ni kama anya dabo ka au kuna funi diko haklina ta mi anyo de lasi awma donc ayo fomya o de kadanye kosobe parce que nay kuna fundi la obi barake kuna fundi sharia ukono ani kuna fundi sirauka au kanu la décourager ka ki ba foko Facebook kuma kela ga c'est pas bon voilà sinon na kadanya amsika toyo kosobe mashita anjaleke munanya tu meni aya amba fo kuna funde do pour que ka kuna funi au ka droit de fana do sabu ansike kunyo de voilà donc ala ka anni sababe fom yo ko nyuma ala ko di anni kanu bo bema ya away kado Imam Mamadou ko na kanu bo ambu befu u beni chesiri u beni wili kajo ala ka anni sababe do fasira mbita ni away kado 7 mimbia ni bisidi sembara bejmendi la ode Sirendo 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 ni Sirendi Siren away kado l'alerti l'alerti de voilà parce que journaliste ou fana be sebeni ke nyonyo ba seben ka di nyom l'alerti ale kumana ndoko away kado akumana jimendu afamira l'alerti ko akonyo ye belebele obina ke away kado pari ndoko abike kalo kleta ani woro no ye février kalo so me belebele du so me mimbe ni away kado abise ka wolo fena femi na be barkan o katali ani force takuba o katali na bu kofo akoni ye jetemeneke iba ka fo ni ngoina away kado coup d'état oluko ni beka ke jamana fandani nani bela jelefe o de strategela patron mimbe na be Elise Kunabi no Emmanuel Macron ale be feka wulika josugu beke wulika jo min gonnana opération barkan mimbe an bara bambali bay ngono ndoko opération barkan bo be seka away kado cheka boyan chugo min ako temene ngo ka boy takuba o fana feye fami nu beka jetemeneke ako bela jele dafe ako mi jetemeneke Afrique intelligent o ye journal doye ko de fana kumana away kado ni ngoinga ajira ka fo février kalo kleta ani kele san 2022 ko ka tasi away kado 17h wati ko imbora o wati de la ako union mimbe nabe union européenne ko fo ani union africaine Emmanuel Macron away kado ka kanga mo fara nywanga kalo kleta ani woro no février kalo chef de l'état minumbe nube an fanvelaina ani Europe jamana away kado o nyama do akango lubela jele fara nywanga ako strategela minye nanzara ko nyama ba away kado ni ndungama abison ka jira ka fo barkan obitaka bom malila chugomi takuba fere minu kanga tige away kado yalsa fana bisika nyesoro chugomi ako barkan
awai ka dɔn ale tagali ka bɔ Mali kɔnɔ a ko n'i ye jateminɛ kɛ u y'a jira k'a fɔ somɛba min bɛ yen n'a bɛna kɛ i ka dɔn k'a fɔ ko a kuma kɔni a bɛ fɔ kosɛbɛ chef d'état africain minnu bɛ yen n'o ye farafinna jamana ɲɛmaa dɔw ye awai ka dɔn u welelen don normalement u bɛɛ kan ka wele ka taa ɲɛfɔli k'u ye sabu farafinna kunkanko don nka an bɛ don min na ko bi a b'i n'a fɔ min ye awai ka dɔn nanzaraw bɛ k'a lajɛ ka an bɔ ɲɔgɔn na ka an kɔ don ɲɔgɔn na maa si ka baara tɛ dɛ Emmanuel Macron sabu min ye Mali Guinée Burkina ninnu kɔni kɛmɛ ka manca fari min da ka murutili fari da ka ɲɛsin awai ka dɔn ale ka fanga ma ani ka ɲɛsin Faransi ka awai ka dɔn politiki taabolo ma o de kama a ye maa dɔw de fara ɲɔgɔn kan ni Ala sɔnna ma ani minnu bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ min ye awai ka dɔn nin kɛnɛ in kan Emmanuel Macron a ye minnu wele Mohamed Bazoum Niger tɔgɔ la Mohamed Ould awai ka dɔn Ghazouani Mauritanie tɔgɔ la Mohamed Idriss Déby Tchad tɔgɔ la Macky Sall Sénégal tɔgɔ la chef min bɛ n'a bɛ Ghana chef d'état Akufo Nana Akufo-Addo a y'o fana wele min ye awai ka dɔn ale min yɛrɛ bɛ yen ni CEDEAO n'o ɲɛmaya n'o b'a bolo ɲinɛ tɛ se ka kɛ a kɔcogo si la fasirikɛ b'a ko an bɛ nin bɛɛ la tiɲɛ don ɲangini bere tan bɛ ka ɲɛsin awai ka dɔn anw ka jamana marabaa caman ma nka min ye Ablaye Diop ye ale sen t'o la dɛ munna min ye Emmanuel Macron a bɛ fɛ ka kundi kuntigi yɛrɛ kɔ a kun de Ablaye Diop wele Ablaye Diop ka taa min b'a bolo awai ka dɔn a tɛn'o lakali awai ka dɔn yalisa faamuya ka se ka sɔrɔ kow la o kumana Emmanuel Macron yanni u ka taa ɲɔgɔn ye la kalo tile 17 Emmanuel Macron yɛrɛ an filɛ ka nin jamana ɲɛmaa minnu fɔ k'u ni Emmanuel Macron bɛna ɲɔgɔn ye tête à tête la fɔlɔ yanni ɲɔgɔn ye ba in yanni u ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ a b'o politiki de kɛ o c'est-à-dire il rencontre d'abord ces gens là après a bɛ sɔrɔ k'u pousser ka taa fan dɔ fɛ c'est ça ala n'a ye maa ma pousser sen na e bɛ n'i ka jamana dɔ sɔrɔ ɲɛ an b'i pousser n'ala cɛ a ko bɛɛ kɛnɛ kan min ye awai ka dɔn Faransi ye ne ye jateminɛ kɛ awai ka dɔn Joël Meyer a y'o wele a n'a ɲɔgɔnna caman u bɛɛ welelen don u ka taa ni Ala sɔnna ma kibaruyaw ka taa di awai ka dɔn u ma Takuba ani Barkan o ka lahaliyaw la kasiri filɛ min ye awai ka dɔn e ko jumɛn don de l'alerte don awai ka dɔn an y'a b'a kɔnɔ u ka bidon bɔli i bonya b'a la ayiwa bonya diyara n ye radio ye Nura FM ye 94.4 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wurada la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 ɲama ɲugu ale bɛ ɲaga ɲaga a b'o lawuli soit de Bamako ne bɛ n bolo dɔn n bɛ bɔ ni a ye Laya Jara a kumara a ko ka ɲɛsin mun ye logements sociaux o diyɔrɔ o diko filanan o ma ɲama i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye kasa jugu ko o wulilen don ko in na dɛ ŋunuŋunu kuma o cayalen don ni ŋunuŋunu kuma mun na a wulilen don tan mun ye transition maaw ye k'u farati a la kosɛbɛ Fatigiba ka fɔ la mun ye Laya Jara ye a ko mun ye l'association malienne de lutte contre la corruption et la délinquance financière olu kɔni labɛnnen don k'a fɔ ko mun ye lisi kura mun o dira k'a yira k'a fɔ ko mun ye logements sociaux ko a dira olu tigiw ma mun bɛna ninnu kɔni k'u bɛna wele mun ye kiiri bunakun o kɛnɛ o kan o sabu kɛ mun ye ŋunuŋunu kumaw bɛ sen na k'a yira k'a fɔ ko mun ye so di kura mun o kɛlen filɛ ne tan ko a ma di sariya o kɔnɔna la ko mun ye a kɛra k'a ta ka di n ka maa u ma siratigɛ de la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye ni jɛkulu ye n'o ye association malienne de lutte contre la corruption et la délinquance financière u kɔni ko k'u bɛna taa nin ko in kɔni ka taa da kiiri bunakun kɛnɛ kan k'a yira k'a fɔ ko in ditigi kɔni ko a ma ɲɛ logements sociaux mun n'a filɛ nin ye Kati sira kɔrɔ ale diko filanan mun n'o kɛra ma jɛkulu filanan mun n'a kan ka di o ma o tɔgɔ minnu n'o olu buganatigɛ n'o dara kɔsani na ɲɛma o de kɛlen bɛ sababu ye ni ka kuma caman ni o wuli Fatigiba ka fɔ la a ko an kɔni bɛ don min na i n'a fɔ ko bi ŋunuŋunu kumaw bɛ ka yira k'a fɔ ko mun ye logements sociaux ko a dili mun kɛra tan ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko yurugu caman ko o b'a kɔnɔna o la koyi ko mun ye a dira maa dɔw ma ka sɔrɔ u n'a a man kan dɔw yɛrɛ fana y'a yira k'a fɔ maa dɔw y'a sɔrɔ o kɔni k'olu y'a sɔrɔ teriya sira o fɛ ko dɔw fana y'a sɔrɔ mun ye politiki sira o fɛ o siratigɛ de la tiɲɛ don wa nkalon o don kunnafonidila kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa to o dɔn fɔlɔ ka fɛn mun kɔni jɛlen don mun ye a ŋunuŋunu kuma kɔni cayalen don kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ko yuruguyurugu kasa yɛrɛ yɛrɛ ko o b'a kɔ a ko ni dun ye ko in jateminɛ ko mission nationale mun n'o kun sigira sen kan n'o ka nin baara bɛɛ lajɛlen ka a ɲɛnabɔ n'o bɛ logements sociaux Kati sirakɔrɔ n'o b'o o diko filanan n'o b'o o kɔ o tun ye maa mun o ɲɛmaya tun bɛ Isa Gindo bolo nka nin waati na mun ye Isa Gindo ale yɛrɛ bɛ kasobon o la o sabu kɛ mun ye kasa wɛrɛ o wulilen don ale kɔ ye Fatigiba ka fɔ la an kɔni bɛ don min na n'a fɔ ko bi kɔrɔfɔ in kɔni a cayalen don kosɛbɛ dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko min y'an ka jamana premier ministre n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye ko ale kɛrɛfɛmaa dɔw kɔni k'u ye yɔrɔ in kɔni o sɔrɔ Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye docteur Choguel Kokala Mayiga a kɛrɛfɛmaaw ka yɔrɔ in sɔrɔ ko an ma ban an ma o sabu kɛ malidenw don i n'a fɔ an yɛrɛ ye maliden cogo min na nka ko n'a bolila sariya sira kan k'o de ka kusa kosɛbɛ Fatigiba ka fɔ la n'o tɛ fana an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye kuma ka ca dɛ awɔ
akuma ka ca dɛ akuma cayalen parce que ale ka sɔrɔ position min na kɛrɛfɛ mɔgɔw ni fɛn no fana position ay kuma in cayalen don dɛ akuma ka ca dɛ akuma cayalen don kosɛbɛ parce que ale bɛ position min na bi tiɲɛ yɛrɛ la n'a kɛrɛfɛ mɔgɔ fɛn fɛn y'a fɔ d'ale ka influence o dun fana ye tiɲɛ ye a bɛɛ de bɛ fɔ ten ne don dɛ o bɛɛ y'a ka influence donc kosɛbɛ an ko yuruguyurugu min ka kɛlɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw ye logement sociaux bɛ a mɛnna olu m'o sɔrɔ waati fo e nalen i ka waati o fana an ka tiɲɛ kosɛbɛ u k'a lajɛ kosɛbɛ sigi ka k'a kan fatirikɛba kɔni mun ye Laya Jara ye bisimila a ko Sogɛli Kokala Mayiga ma fo ka taa fara mun ye jamana président yɛrɛ kan n'o bɛ Assimi Goïta ko fɔ ka da a kan cogo min na logement social a dili minnu kɛra nin waati laban ninnu na a dira okumu jumɛn na nka kan wa k'u ka malidenw kɔni ka an kunkolo lakunu nin ko in na kunnafoni filɛ nin ye an y'a sɔrɔ Laya Jara ale ye kalimukalatigi ye Mari Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ bonya jara dɔɔni b'a la an bɛ se ka dɔɔni fɔ awɔ dɔɔni b'a la n dɔgɔ an bɛ taa an ka taa min ye awa i k'a dɔn danaba min ye Daba Bala Keyita journaliste belebele don Daba Bala man dɔn k'a ni cɛsiri n dɔgɔ min ye awa i k'a dɔn an ka taa URD la Daba Bala a kumana a ko miliyari 20 o min fɛ k'o bɛ ɲini ka taa ni parti ye dɛ a bɛɛ ka wa miliyari 20 Bubu Sise bɛnkɛ fɛ o layidu in taara cogo min dɔw b'u ye parti éclabousse parti Gundo bɔrɔtɔla parti RD Gundo bɔrɔtɔla dɛ RD ni manga ni RD toto durna de jukɔrɔji Sumayila Sise n dɔgɔ fasirikɛ b'a ko a ko min ye clan kɔnɔ min ye anw ka jamana ɲɛma opposition Sumayila Sise ko fɔ a ka parti n dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ don minɛ a ko an bɛ min fɔ o de ye k'a fɔ awa i k'a dɔn ɲaga ɲaga a barika bonyana kosɛbɛ nka bi min ye awa i k'a dɔn maa kamana guwa a ko siga tɛ min na kunnafoni di sira jɔ la démocratie n'a bɛ URD n'a b'o ko fɔ gɛlɛya belebele jubaju bɛɛ lajɛlen ye min ye o de ye wariko ye docteur Bubu Sise ka famille awa i k'a dɔn n'a bɛ tali kɛ o sira fɛ a ko ni maa min b'a kun dɛ Pierre b'a kun o ye Pierre ko dan ye k'ale si o woni a ye se ka min jɔrɔfu wala o ye Tɔnbɔkutu ye a Noro Abɛn o ye kɔrɔbɔrɔka ye Gawo o kumana sa wari nin bɛɛ bɛ mun fɔ ale miliyari 20 miliyari o de layidu 20 miliyari o ye kɛmɛ sigiyɔrɔma joli ye kɛmɛ naani sigiyɔrɔma joli don ɲɛma i baara de sɔrɔ sisan 20 miliyari il a ça ayi e kɔni tɛ se k'a dɔn sa e tɛ se k'a dɔn minnu bɛ sɔn la nin wari ye dɛ de ka awa i k'a dɔn miliyari 20 k'u kɛn bɛ ka o de layidu ta o de n'o don bɛ URD kɔnɔ awa i k'a dɔn n'a ɲɔ ɲɛn bɛ an k'a fɔ Limani Sise a yɛrɛ awa i k'a dɔn URD ka gɛlɛya daminɛna Bubu yala section min bɛ n'a bɛ jɛnɛ section ko fɔ olu de y'a ta ni k'a suru awa i k'a dɔn ti min filɛ nin awa i k'a dɔn a ko a gɛlɛyalen don kosɛbɛ mankan de wulilen don n'o da donna fɛn min na a laban a bɛ parti ka plonger gɛlɛya jugu kɔnɔ koyi a ko économique a b'a bɛɛ kɛ awa i k'a dɔn a bɛ maga fɛn min ye awa i k'a dɔn admission temporaire a n'a ɲɔgɔnna caman ko agence b'a bolo farafinna fan bɛɛ fɛ Kina Mauritanie Guinée a ko sɔrɔ o yakubayalen don yɔrɔ minnu na a ko kumana n'i ye jate le 16 janvier san 2020 i k'a dɔn k'a fɔ ko in kɔni min kɛ i k'a dɔn ɲɛma ye nin kumakan ninnu kun bɔlen don kosɛbɛ nin ko in bɛɛ ti kuma wɛrɛ ye koyi wa n'o in kɔni bɛ n'a den ɲɛmaya la nka a bɛ baara sugu bɛɛ kɛ min bɛ se k'a to Bubu Sise a k'u ni professeur Saliku Sanogo u ka maaw awa i k'a dɔn karila yɛrɛ kɛra sababu ye ni hakili b'a la dɔw yɛrɛ awa i k'a dɔn olu susubana dɔw fana wulila k'u jɔ a kɛ Sumayila Sise ala k'i da yɔrɔ nɛɛma ala k'i fara silamɛsuw kan n ka Sumayila Sise ko n dɔgɔnin saya tɛ fila ye a i k'a dɔn k'a fɔ Sumayila Sise Fala Keyita a ko nin parti min filɛ nin maliyɛn caman kun gɛn bɛ ka i jigi wuruguwurugu ni awa i k'a dɔn furugufurugu misɛnninw sokɔnɔ kɛlɛw n'o ye parti in bɛ ka taa dɛ min ye miliyari 20 ko kuma min fɔra a kɔni bɛ min fɔ tɔndenw ye a y'a sɛgɛsɛgɛ dɛ a kana da politiki maa la an bɛ da politiki maa la hɔn mɛ Mali politiki maa caman bɛ yen walahi ɲɛma n bɛna mun f'i ye wari Cikɛnja y'a fɔ yan dɛ allez dire aux hommes politiques qu'ils nous enlèvent qu'ils enlèvent nos noms dans leur business. Ils nous utilisent comme des chameaux dans des conditions. Ils nous mènent souvent en bateau vers des destinations qu'on Cikɛnja ka nin kuma in. Donc li n'a kɔrɔ don dɛ. On a tout compris. A fɔ a ma fɔ an ye dɛ. A fɔra ye dɛ wari man ɲi dɛ ala k'a ni sababa bɛɛ Daba Bala Keyita danaba.info mugu man ɲi o ka fasiri don mugu man ɲi dɛ
ayi ala cɛn Jawara an ka foli bi ka Jawara kosɛbɛ voilà ni ma waati kɔni limandon ta ka kanubani dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen ko u sɛgɛrɛ Mamadu kun tulo banna nin waati foli bɛ lase u bɛɛ lajɛlen u ma mun ye Fabu Jara ye Fabu Jara a bɛ ka lamɛn ka bɔ mun ye Surakabugu kɔnɔ dɛ mun ye Japon ye ale fana bɛ Surakabugu kɔnɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo Elhaji Mohamɛdu Bayaku Jalo Jalo Mori an bɛ foli ta ni ka sɛgɛrɛ nin waati na Surakabugu kɔnɔ la kosɛbɛ ayiwa ala ka ni sababa bɛɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma Famara Goyita an b'i fo Usman Dambele merci beaucoup ayiwa an bɛ kanubani dɛmɛbaa bɛɛ fo sabu waati kɔni ale kɛ limanaw fɛ ka yirula k'a fɔ baara in waati dɔ la ma a ka gɛlɛn dɛ nka a ka faamuya sabu anw yɛrɛ ye fasodenw ye n dɔgɔ an hakilinaw fana an bɛ se k'olu di maaw b'an gɛlɛ dɛ caman b'an gɛlɛ opposition maaw u b'an gɛlɛ bɛɛ b'i ta fɔ nka an jigi ye jɔnni an jigi y'an auditeurs an kanubaw ani an dɛmɛbaw olu de y'an jigi ye ka sɔrɔ ka an ni ninnu bɛɛ an bɛ jɛ k'an kɔsɛmɛ belebele in na ala k'a ni sababa bɛɛ an fakɔrɔw an k'a fɔ ka dugawu k'an ye an bakɔrɔw o ye dafa ye